بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تبي لجبا ومبوفو نسلم يكفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة الله تعالى دي على كوكا أني أو بلا جرينابو أو بسم الله وكاجم كمان دي حكم كنا لا نوي دين بروي دين برو مي جم كنا بقولي كسكرمو ما نيكا كرمو بسم الله ولا سكبرو كنيوية دين كنا فنونا بأنكلم كأنكرمو أني أنتركه أنا نجيو بسم الله كنا يكونو نوي الأستاذ عبد الله السنغري عبد الله السنغري ما دولنته جمانا يكون أني جمانا يكون أكتشري ناكا بقولي كجولا دين بارلا أني شرفو كانوني لا أنا بنجيكا دين برو دو كنيو في نيانا ngadu barokono ame ankara mo bismillah ka fay ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ankara mo bismillah yere kaso yere ka jabarani ka no Cherif la TV jabarani bi ami fa baroke feno ka femini anafaka bon sobe Abdallah yere bi baraka wuduhul islami konna la wuduhul islami o jamiat ansar din islami ka wajul kala ka tomme o madono amaro jamiat ansar din islami kerengnya na nyema banu ya sida Cherif Ousmane Madane Haidara aka chani sam bisa bay biabe wajula jamana kono aka kele fen kele norone jugu ko kele ama fen flafo akoy qul amantu billahi summa istaqim afo alay kele da alala ika clinité dore o jugude jugu fana tenya ala kota dobino fulu ka dabla ulu ka bombo o singoro o ala kota wala bilibili afram ko al kaba'ir jurmu la bilibili tuma dola hanni fitinité jurmuna jurmu la bilibili mun fora anga kitabu konnala o doy hadamade ni boli ka bi hadamade nga ka fa islamia yere mun fo anyi hadamade ni boli ka cheikhana alhamdulillah rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. نعم. أستاذ كان أمبي لما بان لجبا أمبي فوليكه كان يشي أبيما. نعم. كوفي أمبي سونانغ دويكا جابيلا أمبي سيجين دمنا الله سبحانه وتعالى توي. نعم. alami fon siriyara anka naka nema ka niira ana amba foka wala nyumando ka nyina fa ka kishin nema ke kirana somko ka ani saba nyumambe usaz kani bora ka nyingali minge sisa ni nyingali na fama bade et puis ni actualité bi ambolo bi jamana kono o yeninde ni wara lendo anga jamana kono kosebe no ye fakali adama dombe fakabi fakachugo ya bela. Donc en tant qu'un islamé joro do bi islamé fana bolo ala islamé kumana mo faga kan islamé kumana ni yere boli kan ni mbe krenkrela adama deni. Donc alhamdulillah ni ngali minke ni ngal na famado amisegi ko fe doni ye che bado to ko fo che mi nyaka nyina maya bebla adama deni adlani kama Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara aka folo kuma do la ayeni fo bi ambe la jila kara ambe kunwe fo la antu ya ko ale kelende kunwodo datugu na yele jugo me bi a chiana kara be kunwe donc fo nga siki wala alhamdulillah ni kele min taw kono no e fakali no e nimboy ni ye fenyi islamia ye amako domina kosebe Allah subhanahu wa ta'ala ya yoro do la qur'ana kono ako wa nafsin wa ma sawaha Allah subhanahu wa ta'ala ya kalinina donc ni ye fenyi islamia ye mako dona ke ala kasi yoro laiti dina foi soro ko minyoke hakaja dina fenfe bora ala yoro abe jantura nina Allahu akbar. Donc adamadenya fana bo chugola adamadenya nyuma fana jantura nina ka hakaw dinima ni ya jatim islamia ye ambali ni boltere halika toro se nima ala wa faka qur'ana kono aya dola wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ako wala tulqu bi aydikum ila tahalluka Allah subhanahu wa ta'ala ko akana aw yere kun la se halakima fen fem ke sababu ka dangara adamaden nina ka dangara fen do nina ala ko angana se oma o de la islam ya fen cha mambali nimbo rete abi dikum min se nima doro tamanchiu ni taman fara nunu femu ni atike furake di siraka donc islam ya ni be bali mu kama ni makarani kama donc abo chogola
ni boyannen do adamadenya yɛrɛ bolo mais anw de fɛ anw tɛ ni valeur dɔn sɔnna bila anw fɛ ni bi cogo mun na olu bi fɛn bɛɛ kɛ ka se ka ni sauver mais n'an nana silamɛya kɔnɔ silamɛya ye an bali ni bɔli la ni bɛɛ Ustaz Kane ni bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnna adamaden ni silamɛya jantora ni na ka se yɔrɔ la hali ni bi bagan faga min dagalen do i ye a fagatɔ i k'a faga cogo ɲuman na fahsinul qatla wa iza zabahtum fahsinu zabha ala kira ko a ko n'a bɛ fagali kɛ a ka fagali kɛ faga cogo ɲuman na n'a bɛna kantigɛli kɛ o ye fɛn ye min yɛrɛ dagalen do k'i k'a faga i ka dunni fɛn mais k'i k'a faga cogo ɲɛ nin bɛɛ ye ni bonya de ye silamɛya bolo ni y'an ye bagan de la dɛ Ustaz Kane an ma se adamaden ma fɔlɔ donc bagan n'i y'a jateminɛ silamɛya ye jantona min kɛ ni na a sera yɔrɔ dɔ la kira ka kuma dɔ la a ko dakhalat imra'atun nara fi hirra ko muso dɔ donna tasuma na k'a sababu kɛ ko a ye jakuma dɔ nin bɔ jakuma muso dɔ jakumanin dɔ nin bɔ parce que a ye jakuma in siri a ma dumuni d'a ma a m'a mako don a la fo jakuma in sara donc n'o kɛra bagan dɔ nin bɔnni ye k'a dab'a kama ka bagan dɔ bɔnɛ k'a degun k'a nin bɔ k'a ni kɛnɛ karaba ni muso dɔ donna tasuma na o kosɔn o ye bagan de a b'o cogo kelen na ni bagan dɔ fana ni sauveli kosɔn ala ye cɛ dɔ don aljinɛ na ka yafa ma ka hinɛ na sabula a ye wulu dɔ lami wulu min degunnen do minɔgɔ bolo a bɛ minɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka wulu in faga mais cɛ jiginna kɔlɔn na k'a ka sabara kɛ jifilen ye k'o minɛ a da la ka ji ta ka bɔ n'a ye ka na wulu in lami ka ni dɔ sauver donc bagan dɔ ni sauveli mɔgɔ dɔ fɛ ala hinɛna o tigi la ka yafa o ma donc o de la kuranɛ kɔnɔ n'an segira sisan ka na adamaden ni na ala ye jumɛn de fɔ adamaden ni bɔli la qala Allahu ta'ala wa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allahu akbar. Kuma ba de kan ala subhanahu wa ta'ala ko mɔgɔ min ye a lawula kama ka mɔgɔ dɔ ni bɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni hakɛ foyi walima tiɲɛni bolo ma ko tigi misaliya bɛna fɔ i ye ni adamaden bɛɛ lajɛlen ni bɔ n'i ye ni kelen bɔ o kungo a bɛ n'a fɔ n'i ye ni bɛɛ lajɛlen bɔ donc mɔgɔ tɛ se o kungo kɔrɔ mɔgɔ si tɛ se ni kungo kɔrɔ o de la ala ye kɔlɔlɔ caman di fɛn na min ye nin ye a ma min di a ɲɔgɔnna wɛrɛ la ni bɔli ka bon kojugu ala bolo ka adamaden kasara a nin na a ka bon kojugu dan foyi t'a jurumu hakɛ la o de la ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ka se ka ala ka aya in ka a kɔkɔrɔma don ala kira ka kuma dɔ b'a ko la zawalu dunya ahwanu ala allahi min qatil mu'min bighayri haqq. Allahu akbar. Ko ka diɲɛ wuli Ustaz Kane ka diɲɛ wuli diɲɛ ka bɔ yen pewu o de ka nɔgɔ ala bolo i ka nin dɔ bɔ diɲɛ ka bɔ yen diɲɛ yɛrɛ kana kɛ diɲɛ ka segin dabaliya la k'o ka nɔgɔ ala bolo ka tɛmɛ nin dɔ bɔli kan. Allahu akbar. Bon ni dun y'a ye an ka jamana in kɔnɔ bi ni bɛ bɔ bɔcogo bɛɛ la hali a tɛ jate kojugu ye hali a tɛ filɛ ko i ye ko kɛ a bɛ wasona ko de donc silamɛya ka jɔyɔrɔ ye min ye jurumuw la jurumuba n'i b'o ɲini Ustaz Kane o ye nin bɔ ye jurumuw la jurumuba i n'a fɔ a fɔ cogo min hali ni jurumuw tɛ misɛnya mais o bonyaw bɛ ɲɔgɔn ye donc nin bɔ ye jurumu ye min ka bon mɔgɔ si tɛ se k'a bonya hakɛ fɔ donc silamɛya y'a bali cogo bɛɛ la parce que n'i ka bon silamɛya bolo donc an bɛ se ka min fɔ nin jaabi la k'a fɔ yalima silamɛya bɛ mun fɔ nin na o de ye nin ye fɛn ye silamɛya bolo a y'a bonya ka tila ka nin bɔli k'a haramuya nin bɛɛ ni o dakuruɲɛ fila kosɛbɛ an karamɔgɔ an y'o fɔ ni an y'a faamu k'a fɔ ko ni ye ala ka danfɛn na belebele de ye ala y'a dan k'a bonya a kɔlɔsili fana ala y'o kɛ diyagoya ye a man ka bɔ ten donc ni a bɔra bɔcogo dɔ la a man ka bɔ ni bɔcogo min ye maa dɔ fɛ wala sababu dɔ la siga t'a la
kɔlɔlɔ bɛ a la parce que ala ko ko ka fɛn fɛn to yen siga t'a la kɔlɔlɔ bɛ a la hali ni kɔlɔlɔ ma bɔ a la diɲɛ kɔnɔ yan nɔ lahara kɔni inna rabbaka labil mirsad ala bɛ ka tɔɲɔlikɛla bɛɛ lajɛlen ma kɔnɔ ala yɛrɛ kɛlen bɛ ka layidu jumɛn talen don tɔɲɔlikɛla in ni bɔbaga ye fagalikɛla ye maa min ye tugu ka dɔn ni bɔ ten mun de layidu talen don a ye alhamdulillah sa kan i ka nin ɲininkali nin jaabi b'a la hali diɲɛ jaabi b'a la i b'a kɔlɔlɔ ye mɔgɔ si tɛ kɛ mɔgɔ fagala ye diɲɛ kɔnɔ yan k'i bɛ nin bɔ fo ala ka fɛn dɔ bali la o ye jumɛn ye basigi a tigilamɔgɔ ka diɲɛlatigɛ bɛɛ i b'a sɔrɔ a tɛ basigi a filanan ye jumɛn ye koron a yɛrɛ nin na sa kana a tigilamɔgɔ koronnen don a yɛrɛ nin na kuma bɛɛ a jatigɛlen don kuma bɛɛ a siran de b'a la donc a bɛ fɔ fɛn min ma ko ka mɔgɔ ka stabili ale t'o sɔrɔ a tɛ tumanina sɔrɔ a tɛ istiqraw sɔrɔ a t'o sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ kuma bɛɛ ale bɛ kɔlɔlɔ a jawulilen don a basigilen tɛ a hakili degunnen don hali n'a bɛ yɛlɛ la e bolo a bɛ su bɛɛ kɛ n'a ti mɔgɔw la dɔrɔn a degunnen don a hakili la donc o ye a ko de wa a tigilamɔgɔ fana ka ɲɛnamaya bɛ koro a bolo de hali ne ɲɛ b'a la k'a diɲɛ fɛn bɛɛ b'a bolo ɲɛnamaya koronen de don a bolo donc o y'a diɲɛ ta ye fɔlɔ ka kɔ lahara ta ye a lafiyalen tɛ non a tɛ lafiya a bɛ fɔ fɛn min ma ko lafiya ale t'o sɔrɔ fiyewu ale t'o sɔrɔ fiyewu donc ni an bɔra yen n'an sera a lahara ta ma ala subhanahu wa ta'ala kumana nin bɔ mɔgɔ min ye nin bɔ kɔlɔlɔ min b'a la kuranɛ y'o di an ma ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما الله أكبر صدق الله العظيم نعم سكن نين آية تكن جاتمني الله سبحانه وتعالى كو mɔgɔ min ye a dabɔ a kama ka mumini dɔ faga k'a bɔnɛ a nin na dabɔngama bolo kan ko sara foyi ti o tigi bolo fo n'a kɛra jahanɛmɛ sara foyi t'i bolo fo n'a kɛra jahanɛmɛ bɔliko kuma t'a la dɛ khalidan fiha i dumɛnen a kɔnɔ i b'a kɔnɔ i dumɛnen a kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ e ka ɲangata bi double de i ka ɲangata bi taa ni ka segin de khalidan fiha ala ko tuguni ale ala ka dimi o b'a tigi kan ala yɛrɛ dimina mɔgɔ min kɔrɔ yadɔ o ka ɲangata hakɛ mɔgɔ si t'o dɔn a diɲɛ ta n'a lahara ta mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn fɛn dɔw bɛ yen ala ka dimi bi mɔgɔ dɔ kɔrɔ mɛ kuma dɔ la ni a tigi ka ko kɛcogo ye a bɛ se ka bɔda sɔrɔ mɛ nina nin ye dimi min ye dimi kɔtigɛbali de ye nin mɔgɔ y'i tugu ka mumini dɔ bɔnɛ a nin na ala ka dimi b'i kɔrɔ dimi min ye dimi kɔtigɛbali bon ala diminen don mɔgɔ min kɔrɔ e dimi yɛrɛ kana an k'e ta dɔrɔn i diminen don mɔgɔ min kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a tigi tɔɔrɔ n'i y'o sɔrɔ i b'o k'a la se bɛɛ bɛ ala min ye ala min y'i da se bɛɛ bɛ se k'ale ma n'a ko n'i ye nin kɛ n diminen don i kɔrɔ e yɛrɛ b'a i sigi k'o kɔ lajɛ sa ɲangata jumɛn bɛ yen ko ala tɛn'o da e kan diɲɛ na y'a fɔ lahara donc ala ko a diminen don a tigi kɔrɔ o dɔrɔn tɛ dɛ n'i bɛ dangaden ɲini maa min danganen don ko o y'o tigilamɔgɔ de mɔgɔ min y'a dabɔ a kama ka mumini dɔ bɔnɛ a nin na ko ala ka danga b'i kan mɛlɛkɛw ka danga b'i kan diɲɛ bɛɛ ka danga b'i kan o tigi ye mɔgɔ danganen de donc danga ala ka dimi ɲangata min bi adamaden tɔɔrɔ diɲɛ ni lahara ka sɔrɔ ka taa laban jahanɛmɛ kɔnɔ ala y'a bɛɛ layidu ta mɔgɔ fagala de donc nin ye kɔlɔlɔba de ye min a n'a mɔgɔ faga yɛrɛ tɛ a tɛ sɔrɔ foyi la donc o la nin ye a kɔlɔlɔw ye silamɛya ye min fɔ an ye kuranɛ ye min fɔ an ye ala subhanahu wa ta'ala ka kumaw na donc n'a nana ala kira la ale ye misaliya di an ma a ko walaw anna ahala samawati wal ard a ko ni adamaden sadiri fɛn o fɛn bɛ dugukolo sanfɛ usaz kana ni fɛn fɛn bɛ sankolo la n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan
ishtaraku fi dammi mu'minin ko n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen nin bɔ ko Ala b'a bɛɛ lajɛlen don tasuma kɔnɔ a bɛɛ danfɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ kelen dɔrɔn nin bɔ ko Ala b'a bɛɛ lajɛlen don tasuma kɔnɔ o mɔgɔ kelen ni kama bɛɛ danfɛn bɛɛ jinɛ o adamaden o min bi tagama min bi pɔn min bi fofo min bi jikɔrɔ min bi kabakolo la o a mɛlɛkɛ o ko n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a n'a caya a n'a bonya ka fɛn kelen nin bɔ ko Ala kalenna k'a b'a bɛɛ lajɛlen don tasuma kɔnɔ donc ni ye ni bɔ kɔlɔlɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na kɔlɔlɔbaw de b'a la ka adamaden k'i ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ i bolo k'a koro i bolo nin bɔ de b'a kɛ wa lahara fana sara foyi t'i bolo fo n'a kɛra jahanɛmɛ Ala k'an kisi a ma donc o la nin bɔ kɔlɔlɔw o la surumaniw o de ye nin ye inshallah an karamɔgɔ yani an ka se baro in kuncɛyɔrɔ ma i b'a dɔn ni Ala ye ko bali i ye min fɔ diɲɛ ani lahara kɔlɔlɔ b'a la mais ni bɔ yɛrɛ mana wara jɛkulu min kɔnɔ n'o ye société min kɔnɔna ye k'a fɔ ko ni bɔ warala société kɔnɔna la ni bɛ bɔ cogo bɛɛ lajɛlen na kun tɛ ko dɔw yɛrɛ la a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn don société yɛrɛ kɔnɔ se société yɛrɛ ma alhamdulillah sa kan ni kelen de bi segi société ma Allah subhanahu wa ta'ala ye min fɔ parce que société la jɔyɔrɔ de bi bɛɛ bolo ɲ'o de fɔ n ko n'an segira kɔfɛ Seyid Sherif Usman Madani Haidara hakili b'a la ka wajuru dɔ kɛnɛ kan a ye nin fɔ tuma min na ni peine de la mort ko kuma nana ko k'a bɔ an ka constitution na an ka sariya la a y'a yira k'a fɔ Mali niveau ma se nin ma a ko France n'olu y'a fɔ olu tilala de olu terminal la anw dun bɛ première année na donc n'i ye terminal sariya ta k'i b'o boli première année denni kan ko a tɛ s'a kɔrɔ donc jɔyɔrɔ de bi société la jɔyɔrɔ de bi bɛɛ bolo faamaw la dɔnnibaw la donc o waati dɔnnibaa bɛɛ tun mana fara ale kan ka nin ko in kɛlɛ kɛ a san b'a sɔrɔ nɔ bɔra o a ye o de fɔ ko Musa ka waati la ko mɔgɔ kunkolo tigɛlaw minɛna ko général Musa k'a y'u jɔ k'u faga ko depuis o kɛra kunkolo tigɛ banna donc n'o o kelen kun continue na i mana faga i ka minɛ ka faga donc i b'a ye san b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na an ma se parce que o ye kuranɛ aya de ye o ye halu dɔ de ye Ala b'a fɔ walakum fil qisasi hayat ko tajuru sara in de ɲɛnamaya bɛ o de la ne ye mɔgɔ faga a ye ne to yen n'a tun ye ne faga mɔgɔ fila de fagara o mais a ye n to yen n tila ka taa dɔwɛrɛ faga a ye n minɛ n ye san 20 kɛ kaso la ka wari dɔ sara a ye n bila n tila ka taa dɔwɛrɛ faga a ma caya donc a ti ban ou bien n ye mɔgɔ dɔ former o fana ye dɔwɛrɛ faga n ye dɔwɛrɛ former o ye dɔwɛrɛ faga donc an bɛ to ten de balawu ti ban diɲɛlatigɛ la bon en tant que ni bɔ bi ka cɛri ka taa a bɛ se yɔrɔ la sitanɛ b'a deli mɔgɔw la de donc a ti dabila tugun a ti kɛ koba ye a bɛ kɛ waso ko de donc n ye mɔgɔ kelen faga n ye mɔgɔ fila faga n ye mɔgɔ saba faga donc o la société ka kɔlɔlɔ ye jumɛn ye siranɲɛ bɛ na société yɛrɛ la e yɛrɛ basigi tɛna fɔlɔ basigi tɛ yen c'est à dire insécurité bɛ kɛ ka fan bɛɛ labɔ wari b'i kunna o i sirannen don wari t'i kunna o i sirannen don i ye tɔgɔ sɔrɔ i sirannen don parce que e yɛrɛ t'a dɔn parce que n'a sɔrɔ i bɛ faga wari dɔrɔn de nɔfɛ o bɛ faamu mais fagali yɛrɛ bɛ kɛ kun dɔw la wari yɛrɛ ko tɛ donc a kɛra cogo di adamadenya la sa société bɛ to de basigibaliya kamanagan jɔrɔ hami donc ni yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ faga warala a yɔrɔ la a bɛ kɛ nin cogo de la donc an fana ka jamana in bɛ ka taa o taabolo de kan sɔɔni an bɛ don o da de kɔnɔ ou bien an donna a kɔnɔ ka ban basigibaliya jɔrɔ hami dekun donc a b'o cogo la Ala ye layidu min ta mɔgɔ ye mɔgɔ min ye fagali kɛ ni société fana ma jɔ a jɔyɔrɔ la f'u tora ten tɔ o mɔgɔ kelen t'a sɔrɔ dɛ Ala ko ten de ko itaku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa
mɔgɔ min ye fagali kɛ o dɔrɔn t'a sɔrɔ dɛ a kɔlɔlɔ bɛɛ de b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ donc fo bɛɛ ka jɔ i jɔyɔrɔ la ni bɛɛ ma jɔ i jɔyɔrɔ la bɛɛ b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ an bɛɛ bɛna ala ka funu sɔrɔ an bɛɛ bɛna ala ka danga sɔrɔ wa fɛn fɛn kan ka da mɔgɔ fagala kan a bɛ da an bɛɛ kan donc a tant que bɛɛ ma jɔ i jɔyɔrɔ la donc an b'a ladira ala k'an kisi o ma an ka jamana in bɛ ka taa taabolo min na faamaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la dɔnnibaw ka jɔ u jɔyɔrɔ la o de ye halu ye tajuru sara in ye haluba de ye n'i ye mɔgɔ faga a bɛ faga a banna silamɛya ka kiri o ye hali n'o tɔ kuma an ka constitution na ka kɔrɔ donc o la Ustaz Kani kɔlɔlɔ min bi société n'a b'a sɔrɔ o de filɛ nin ye ala ka jamana dɔ halaki ou bien ka société dɔ halaki mɔgɔ dɔ ka wale jugu la o tɛ ala bolo foyi an y'o caman ye histoire la an b'a la deli an ka jamana ala ka an kisi o ma an karamɔgɔ waati natuya kama dakunya laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ an filɛbagaw ye ayiwa alhamdulilahi rabbil alamin sɔnni an ka bɔ nin baro in na an bi an kan sama mɔgɔ minnu ka baara ye nin waleya in ye sisan ma mɛ an ka imam ani an ka karamɔgɔ o bɔra k'a bɔn ani na sisan n'o ye Sheikh al-Shahid Abdulaziz Yatabari donc an bi dugawu kɛ vraiment an ka danaya bɛɛ b'a kan k'a fɔ ale ye shahidu su don parce que shahidu su caman fagara nin cogo la ni Ali ta k'a lajɛ ni Usmanu lajɛ fagara nin cogo de la Ali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna misiri de kɔnɔ a fagara fajiri wagati fana donc vraiment saya ye nisɔngoya ko ye dusuma kasi ko don mais n'i ka mɔgɔ sara sa cogo dɔ la i bɛ nisɔndiya ni o sa cogoya in ye sabu ka d'a kan saya an bɛɛ b'a sɔrɔ donc an bi o sanga foli kɛ ka émission yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ale ye ka foli kɛ a ye ka foli kɛ kɔmɔgɔw ye k'a fɔ ala ka taasi bila yɔrɔ ɲɛ mɔgɔ min ye waleya in kɛ ani min ka fana jamana k'a lajɛ ka mesure ta donc an bi sɔrɔ k'an kan sama mɔgɔw ma minnu ka baara ye nin a kɛra i yɛrɛ de b'a kɛ o mɔgɔ de y'i nɛgɛ k'i bila a la o i k'a dɔn i mana kɛ fɛn o fɛn kama diɲɛlatigɛ la i ka objectif t'i sɔrɔ parce que Kani objectif sɔrɔli ye jumɛn ye fɛn min bɛna to i bolo n'i ye mɔgɔ faga nafolo kama nafolo bɛ ban kulu shay halik fɛn bɛɛ bɛ bɔ yen fo n'a kɛra ala ɲɛda ye donc an bɛ min f'u ye consentement e yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn i ye min faga e yɛrɛ k'i bila o place la ko dɔ k'i faga tan a bɛ mun kɛ i la a b'i bila yɔrɔ jumɛn voilà n'i ye denbaya t'i ka denbaya bɛna kɛ cogo di donc n'i bɛ baara la i ka baara yɔrɔ bɛ kɛ cogo di donc n'i yɛrɛ bila o place la hali ni diinɛ ko tɛ adamadenya ni a tant que normal ni conscience b'i la i b'a ye k'i bɛ ka wale min kɛ wale ɲuman tɛ o la an bɛ o de kan sama baara in kɛbagaw ma u ka hakili sɔrɔ mɔgɔ min b'u bila a la u k'a nasɔn n'a ko bɛ min fana kɔnɔ nin mɛnɛ kɔfɛ e fɛ i k'i ta jɔ i ka n'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ ka tila ka taa bɔnɛ lahara ka taa kɛ jahanɛmɛ dun ye donc an bɛ o wele de bila bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka baro in kuncɛ ni dugawu ye inshallah mɔgɔ fagara a ka diinɛ nɔfɛ mɔgɔ min fagara a ka nafolo nɔfɛ mɔgɔ min fagara a faso nɔfɛ Ustaz Kani silamɛw la an b'olu bɛɛ jate shahidu su de donc ala ka shahidu su ka baraji di u ma ala ka shahidu su ka baraji di u ma mɔgɔ minnu bɛ nin wale in kɛ ka hakili ɲuman d'u ma o ka bɔ a la ala k'o kɛ an ka jamana ala k'a basigi a bɛ basigi ni sira minnu de ye ala ka o na ka hakili ɲuman di faamaw ma dɔnnibaw fana k'u bila u ka jɔ u jɔyɔrɔw la ala ka o di dɔnnibaw ma an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan ka jogojuguya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'o ma se ka kɛ dɔrɔn basigi tɛ donc ala ka jogo ɲumanya na jamana in kɔnɔ ala ka jogo ɲumanya na jamana in kɔnɔ jamana ala k'a basigi Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نسالك الامن والطمانينه اللهم انا نسالك الامن والطمانينه برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على محمد وآل محمد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Insécurité segaba diɲɛ fansi la fo jamanaden kelen o kelen k'a yɛrɛ sécuriser k'a tɔɲɔgɔn sécuriser o diɲɛ jamana tɛ yen min bɛ se ka sɔrɔsi dɔ la tugu jamanaden kelen kelen bɛɛ kɔ k'a b'a sécuriser o jamana tɛ yen nka an bɛɛ bɛ se k'an yɛrɛ sécuriser k'an yɛrɛ ka maa wɛrɛ sécuriser cogo di o ye i y'a fɔ cogo an bɛ segin
an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Hamadara tun bɛ kɛlɛ min na ka min kunu o ye jogo bɛɛ ka mara kɛ ka ɲa sécurité fɔlɔfɔlɔ ye éducation ɲuman de ye Cheikh Abdallah ni e bɛ se k'i tɔɲɔgɔn sécuriser cogo di e y'i ka denbaya mara cogo ɲuman na i y'i denw mara cogo ɲuman na ne min ka du nɔrɔlen bɛ ne min i bɛ sigida kelen na ne sécurisera parce que ne b'a dɔn Abdallah den tɛna bin ne kan Abdallah den ka tɔɔrɔ tɛna se ne ma Abdallah den tɛna ne ka fɛn suɲɛ Abdallah den ka hali mankan kolon tɛna se ne ma ne sécurisera ni ne fana ye n ka du mara ten ne e y'i ta mara ten e y'i ta mara ten sigida la an bɛɛ lajɛlen sécurisera nka Ala m'an kisi la sigida la ni bɛɛ y'i ka du mara ni dɔ bɛ yen nɔ dɔ m'a ta mara o den kɛra vagabond ye quartier kɔnɔ o den kɛra bandi ye an si tɛ sunɔgɔ an bɛɛ bɛ da so bɛ an si tɛ sunɔgɔ ka d'a kan o den kelen bɛ se ka tiɲɛni la don a waati bɛɛ a bɛ se ka tiɲɛli hilati donc ni jogo de ma dilan i ye kuma laban yɔrɔ min na o de ye kuma in ban yɔrɔ ye ni jogo de ma dilan ka mara sigi so insécurité bɛ gɛlɛya an bɛ Alahu taala deli a kɛcogo ɲuman Ala ka nɔgɔya an ye Ala ka an ka jogo ɲumanw segin an ma mara kɛcogo ɲuman Ala k'o nɔgɔya an ye basigibaliya bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ Alahu taala deli Ala ka wuli Ala kana tɔɲɔlikɛlaw lajɛ n'an ka jamana ye nka maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ minnu y'a kɛ Ala ye minnu y'a to Ala ye Ala ka an mago to olu kama basigibaliya min bɛ yen nɔ Ala k'a ban Ala ka jamana in mago to o maa ɲuman ninnu kama a bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri n'i ka wulikajɔ la diinɛ baara la ani an ka nin wele jaabili ka na an ka jɛmukan ye ka na an ka baro in diya an bolo walasa diɲɛ maa bɛ se ka nafa sɔrɔ n'a ye an bɛ Alahu taala deli dɔnni Ala k'a jidi i bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ i bolo hali bi an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛli ko ɲuman na ka d'a kan n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don aw minnu sigilen bɛ aw ka jabara ninnu ɲɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen aw minnu ye jɛmukan in kanu aw minnu ni jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام إيجاد مثلي